Jehovah Allah sebaya ubetigi norong masake au nanaki batobi ka itano sankoro koso ani sankora yeli koso matigi ide umfle afana makobe fenchamana ibolo ne palma emimbe yambi iba fe matika munde ke iyebi iba fait matika munde ke iye 2023 kono afo aye marka surata verset binani ane woro Bartime kulela ko Yesu Dauda bon sang makarine la ayi yelema ako iba fait ne ka munke iye aw minum be aba fait Yesu ka munde ke awye fo ayeni danaya ye akatine yeki nyetugu kakuma alafe ako nebe tano yoromi nebe bato yoromi nebe ipora ka tegere fo ayeka kule kambo ayeka donke ayeka tano abiyan akakuma tengalo yene ako alebe tano yoromi abe alabe danaya ke abi kerefe kuma afe ibe monde fe Yesu ko Bartime iba fe ka munke ne ka munke iye Bartime kuma naw ngani ema kuma ebe jabi chogodi ako Yesu ne ba fe ka yeli ke e ba fe matika munke iye kuma afe ni danaya ye ngo danaya ni senge sera anyefo alaye na filibila anyefo alaye suba ube sengena anyefo alaye jina ube toro anyefo alaye eta sunogo sorola onyefo alaye Bartime kuma na ifanaga kuma Ika kobe Khalifa alama Ika kobe Khalifa alama alabe idon abika kobe don alabe idon abika senge kodone Sisi go done abika kobe done abe kono ko Yesu ye Bartime nyininga ko akuntaka geleya doma Yesu tunyebe Bartime la afiele no nga obenata aya nyininga Yesu bika toroko dongoy abika tegungo donga ele kanaka kuma matigi ne be deli ne ka nyini ni fɛn filɛ ni ye 2023 kɔnɔ an bɔra ka tanuniba min kɛ i ye ne b'a fɛ i ka nin lajɛ caman nɔgɔya ne ye ka nin wagati kofɔlenw caman nɔgɔya ne ye ne ka se k'i tanu don bɛɛ n ka ɲɛnamaya la kɛnɛya kɔnɔ wasa kɔnɔ waritigiya kɔnɔ sanutigiya kɔnɔ haleluya matigi deli a k'i sɔn kɛnɛya la walasa i k'a tanu don bɛɛ
a k'i sɔn hɛrɛ la i k'a tanu don bɛɛ, a k'i sɔn nisɔndiya la i k'a tanu don bɛɛ. Mɔgɔ dusu kasilen bɛ se ka Ala tanu wa? N bɛ ka kuma, a bɛ se ka kɛ dɔw m'u ka ɲinini fɛnw ye ka kuma. I bɛ se ka mɔgɔ dɔw ɲininka e bɛ mun fɛ, a bɛ sigi k'i miiri, nka a ma fɛ i ka matigi den la k'i sɔn nisɔndiya la ɲagali, n'o b'i kɔnɔ ka ban tanuni bɛ na. N bɛ foli di Nilafa ma, Pasteur Panga Dambele, i ni ce ka bɔ fo Bamakɔ ka na yan, ne ye Ezayi fitinin kosɔn a bonyana n ma, ka foli lase Moïse ma, n ka Pɛtɛr a ye n dɛmɛ kosɛbɛ, a sara tɛ n bolo, matigi k'i dɛmɛ ka i ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔfɛn ye i bolo. Efrayim Dambele a bɛ piano la bi, n ka foli bɛ a ye, ani Nathaniel Kulubali, n ka foli bɛ a ye, Élysée Sangare, nin wagati la a ka sigiyɔrɔ bɛn bɛ Faransi ma, nka a b'an cɛ ma bi, a nana walasa k'an dɛmɛ. N ka foli bɛ Simon ye, a fana bɔra fo san ka na yan, ani Ezekiel Kulubali, n ka foli bɛ a fana ye. Tiɲɛ na ne wasara segukaw aw la, aw bɔra an ma na ne kosɔn, an nana matigi kosɔn. Mɔgɔ mɔgɔ nana n'a ka degunanko ye yan, degunankow ka to yan, Yesu Kirista tɔgɔ la. A bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ, Ala k'o kɛ aw bɛɛ kelen kelen ye, Yesu Kirista tɔgɔ la. N ka foli bɛ n ka dɔnkili jabalaw bɛɛ ye, Abdel Daou ani Odile, matigi ka dugu an bɛɛ ye, ani n ka foli bɛ Solomani ye, Solomani Sagara, Haleluya. N ka foli bɛ aw bɛɛ ye, an ka kulekan bɔ matigi ye ka tanu ni wagati la, Haleluya.